Kaira Allah kira yaun akaira dare dare Muhammadu yaun anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yaun akaira Ambi ala tunu ala min ko aka Qur'an ba kono ko ale nogoya ke Qur'an ina hakli jigimba kelen la bela jelenye kisini nema ko nyini Allahu fe aka ke dafa la so herama ka Muhammadu kodo ale min ko aka kuma ka sanmaula awla ma so herama mi Qur'an kala ninka la dunia ambade tafsira la jaba o malikono maliko kan ka fo ka wala yimando aw ka nyama dalila bi wajuli kena kono ambi awla dunia ka fo ambi fa ba kono nyama koro Zawiya Mumin Male ale ka zawiya ba kono Qur'an tafsiri dafa kene do lada do an karamogo Imam Abdul Mumin Male abi tafsiri kene min sigi sungolo kono o dafa kene abi o sigi wati kerenkereni do kono nyinantai aya lada time ka ben Novembre kalo sambafla ani mugani duru ka bla hukumu kono jamana dugaw ka ke aye abi digumi kono akase ka wuli bara inu dona ni imam yere ka foli kan ni ka soroka suran damado o tafsiri ke anye anka je anko shira nyoko fe sikita an dai sikiya ala ta de no Qur'anul Karim ni ko Qur'ana de ko ala sikiyo de bara dafado sungolo kile mugani konondo bara o kunjedo wala gangani asirini nga kanu ka bebima no bi jumashi le 30 11e mois 2025 Mali Bamako nyama koro zawiya bele ngono ya Khalifa Allah bamoy kamiya ala ka barka do anashila amin sikim bunya ana karama Qur'an hijibu man geme o talen ko no bina dafa anyanga mabamunu wele o do seze to flekana munu ye sambina ni ko ka almamiya la ma korobane ala te flanye ngu meme nyonve olu bi min fo ala kloba ola ngu kana fara anga funangani mun ya ka ala ka to ala ye ka baglo mi ma ka badroku tama ka jewal muso ko ngu yere de alama adola no lu e min fo ala ye ala bo jabi ango kuma ukana fara anga ka fara anga sheko nanga kalifau kan aninga fara dugu tigu kan ukana fara anga je anga anda do fle kelena ninga fie komana gwa mi mbe ana bi no ye bisigiye sananga damine ka azigi kan fo iye hami min bana bi sananga damine ka azigi kan fo iye ni bi fawra nyina ala fe aka soro yo jira ala la folo ninga soro ko dawka bo azigi ya foka tan wuli ami fawo fo ala ye abeja bile sigi kunya munye no en nganye ka Qur'ana tani oye ninga dafani oye anga maliba o de la anye drapeau ta ko ka décoration ye ango fe ka Mali présenté ka drapeau ka décoration ye anga taballa ka anfaso présenté de ko mi manga
tɔɔrɔ min bɛ jamana kan jamana bɛ janfa min kɔnɔ banajugu min man kan fadenya kɛlɛ min n'o b'an kan ka jɛ k'a jira Alahu Ta'ala la Ala ka Mali bɔ janfa in dingɛ kɔnɔ an ka sɔrɔdasi minnu bɛnna ka marifa t'u disi la tiɲɛ don anw tɛ kɛlɛyɔrɔ la nka olu bɛnna anw de ye an ka cɛden minnu bɛnna walasa anw ka essence sɔrɔ walasa anw ka gasoil sɔrɔ chauffeur tɛ wa dɔw faw don dɔw ka dutigiw don sigi kun ye mun ye bi ka ŋaniya siri ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ olu ye ni k'a ɲini Ala fɛ fitinɛ yarabi Ala k'a ban Mali kɔnɔ o tuma bi sigi an sigi ni a wuli a n'a min ɲini an ka maabaw fɛ minnu nana an faw la an baw la u bɛ min jira Ala la n'an y'o ɲini u fɛ bi o tuma o de ye nin ye an b'a ɲini Ala fɛ yarabi a faamu koɲuman Ala k'o d'an ma a ko ni mɔgɔw ko fɔ sura an ye Makan ka don walima Madina ka don aya minnu b'a la o ye 6 ye kalima minnu b'a la o ye 20 ye harifu minnu b'a kɔnɔ naamu o ye 76 ye n'Ala Ta'ala tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ labalentigi don Rahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛntigi don yaba ma de k'a fɔ n bɛ tanga ɲini jaati ni mɔgɔw ma ye min ye mɔgɔw maraba Ala ye min ye jɔn ka Ala ye ka bɔ wasifɛn tɔɔrɔ ma min sababu ko kanasi a bɛ taa ka segin ka mɔgɔw dusukun na allazi o min ko don a bɛ wasiwasi kɛ mɔgɔw dusukun na kabini jinɛw la wa nasi ani mɔgɔw la subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wala suratul ikhlas suratul falak suratul nas awwal ma ko muawwizataini anga ko tanani suraw Ala kira kindida shufa fiyaw depuis ningala faka nunun kala tu bismillah Ala kira kumaka afari ba fa yoro soro ninga mu abela na mu kaga bismillah mai ma munawa Ala kira de kuma tu bismillah ka mu afari bela ninga soro ka da ka enine kala ni sela shufa yi kanada ika nunun kala ninga tutu iyerala ni meso ladun gwana an mor gwana nuna anga nashi boka dima iki ko ni gimi ni meso ladun gwana anga sele boka dima ika siri ichala Allahu akbar mai mamuna wa sele dakalendo nashi dakalendo mai mamuna a sele iki ko iki mi foki kono boli namu anda Qur'an sebele de do Qur'an sebele o de anda e mais tubabu ble ka sɔrɔ mu jibile y'o sidɔ wa fali suguna do y'o sidɔ wa lɛ suguna do y'o sidɔ wa jakuma suguna do y'o sidɔ wa namu o tuma an ka taa a ko cogo di ko dugura kɔrɔ alimamiba ka bisimila a ko nin ye Fatiha kɔfɛ sura ye wa ayatuha aya minnu b'a la saba o ye 7 ye Ala Ta'ala tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ labalentigi don Arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛntigi don alhamdu a ko ta 4 sabatilen lillahi o bɛ Alahu Ta'ala ye rabbil alamin min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen lamɔbaa ye nin sura in de welela ko sab'un minal masani a jigila Ala kira ka Madina ka jigin Ala kira ka Makka naam nin sura in de welela ko ummul kitabi kuranɛ yɛrɛ hikimu maninkɛna ni de y'a bɛɛ ba ye a bɛɛ de bɛ nin sura kelen in barika ɲini o de kama i mana seli cogo o cogo n'i ka Fatiha mɛn i ka seli mɛn
Naam ayat da ka fatiha kala ka do ma chama ga fatiha mai da bismillah shi ko bismillah shi o ta fatiha kono arakamani o ta fatiha kono mai famuna siratal lajina o ta fatiha kono gairu man mokodun o ta fatiha kono mai famuna wa naam ayat da ka fatiha kala akado nama ko tugodi ni bi fatiha do bi se ki shibe ka sel ni fatiha ka sel ken ngani ta fatiha do hali qur'an na mu mebbe kala fudu nama ngata ko tugodi jahina la balati illa rahina kargalen tikido malik yawmiddin nam maradu alkama jodo sara ontiki o Allah ta'ala ye nam naam iba fo na abudu iyaka aw min al masajati de bato wa iyaka nasta'in iba fo wa nasta'inu iyaka ami demen kerenger le nyini o masakele nefa ngo fatiha kuma nasa Allahu akbar ati masawara bato ne alaka naam abi dema de yino o alakele ve chiando alakara ko fatiha klale no klaro fla kele ni alata e kele jonda ni jonzala ko tadafa ala era tabi dafa Allahu akbar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in naam angata ko tobodi ihdinas siratal mustaqim naam aka eka angana kabla siratika kilelenfe siratal lazina mokoka siratika ko do ta era ibleda o ta eble o ta neble afa do ta jeble siratal lazina luti able mais anda ala soro fanga lo o kama nguna anga seli kono mane wala awo de ko tawasulu eske tawasulu nima chewa kema tawasulu ki ka seli kono ka seli timena Allahu akbar bo ni e do ka fatiha je fatiha me da fasal timena Allahu akbar na mu tawasul ba ina fo jibo juru na mu eta ji soro kolon kono ni ka juru flenye ni na juru sirala Allahu akbar etika sanga zo soro ni me yela asikale fe aw fo mako tawasulu ni tawasulu ka haramu ye kana telefoni chini ma cheda male wala no tawasulu ta ma telefoni ka telefoni de kala wasila e ka eni nella seño ma sista ki to farazi ki to ameriki o ta tawasulu wa ko an fana ba anglo ala ka jomuma do la ninga ala kira soro kisaba e ko ye haramu ye woni fo ka dimsanu memory che Allahu akbar adimsani be kungulo chena kalangala dimsanu kungulo chena ni bi ta sera misir do ko yera kungulo bi chen ni dewo dumine ka ku fa no nana fo ko baba ka barka e ba fa wuli ka boy mati shuli maye Allahu akbar ka danga dia kungulo dimsanu no ku ka wuli ka boy ko mati shuli maye Allahu akbar namu okmangata akotogodi siratal lazina ngam mo ko kasira ma yado te eblew o tane eble mo ko kasira ko do jonu ngodo an amta alaihim e ala nemana mo ko mununga o jonu ye an amallahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin was-shuhada'i was-salihin wa hasan ulaika rafiqa namu anata akotogodi khairu mawdubi ala idimina munu ngoro nganda oluma kanan la olu kasrafe wala dolina yemunu fili fana olu kota irwaya ko tubabu ni nazara shedo ke to be ko ta ko vari fileno wala vari bleleno tubabu fi ka jugu katina tubabu bleka arabu fi ka jugu katina arabu bleka okay ma chama na ka fo misiri kono ko amina e kani ta amina foda male wala ko gairul maghdubi alayhim wala dolina e ko nazara e de muso mi fe nazara tana mo kawa halla dana amuturuma e ta nazara nyini mini e de muso mi fe tubabu tana mo kawa halla dana akan meshi ku kala jeyma e ta tubabu nyini mini edengani mi fe tubabu tena mo kawa halla dana aka jini jorole ni ndolima
jini choroloni dole sanfɛla bɛ datugu dugumana bɛ datugu Allahu akbar naam Allahu akbar o kuma an ka taa a ko cogo di a ko nin ye misimuso kɔfɔ sura ye makiyatun makanga don bismillah ni Ala Taala tɔgɔ barikama ye arrahman diɲɛ hinɛ labɛnnen tigi don arrahim arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don alif lam mim wallahu a'lam bi muradi bi zalika n y'a dɔn suratul fatiha Ala kira ko k'a bɛ bana sugu bɛɛ furakɛ suratul fatiha k'a bɛ bana bɛɛ furakɛ o la i jan don a la anw de bɛ se ka nkalon tigɛ n'o tɛ Ala kira tɛ nkalon tigɛ dɔw ko k'a kala ji la o bɛ yan musala halama ye o ye n'i ma daba sɔrɔ ye n'i ye daba sɔrɔ walan ta ye k'a sɛbɛn a siɲɛ 7 a siɲɛ 70 a siɲɛ 170 awɔ n'i sera k'a min sɛbɛn a sɛbɛn i k'i ko i k'i min Ala kira de y'a fɔ wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha naamu nasi bi daga a ti daga y'a dɔn y'o bara ci ye yan o kɛlɛ banna kɛlɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan a bɔcogoya nasi in bɔcogoya kɛlɛ de bɛ yen sisan k'i kana fɔ nasi a n'a tɔgɔ a bɔcogoya a n'a tɔgɔ i k'a fɔ kuranɛji bɔcogoya ye jumɛn ye an bɛ walan ta k'an sigi ni ka walan da an sen kan ni k'a sɛbɛn i bɛ kalimu su daba la ni k'a sɛbɛn ni tila o la i b'o ko o ye nasi ye o tɛ naamu anw ka sɛbɛn juguya o de kɛra bidaya ye anw ka tɔgɔ min b'a la fana u ma sɔn o fana ma mun nana sisan bidaya u ta bidaya Ala kira mɛ min ye sayiba maa ye tabiina maa ye tabiina maa ye hali sini an yɛrɛ karamɔgɔ kɔrɔ dɔw bɛ yen o t'a si dɔn min bɛ ka fɔ sisan Seko Tumbo sigilen filɛ a t'a si dɔn kuma in faamu na wa i bɛ e bɛ ordinateur ta sisan ni k'a sigi ni ka na ni imprimé ni k'a sigi ni k'u barando ɲɔgɔn na i b'a dasi ordinateur la a bɛ taa dasi imprimé na i ye min don a kɔnɔ a b'a bɔ sisan Fatiha tɛ wa Fatiha nin kuma daminɛ kuma ni sisan cɛ a y'a sɔrɔ an ye Fatiha 1000 nasi bɔ an da tulo na wa walahi mɔridenw n'a ma wuli k'aw jɔ aw talen don otage la sandiriw de jɔlen don nin baara ninnu kama sandiri donda u jɔlen don ne kama k'u bɛ bana furakɛ ko musikuya t'a la et puis k'u bɛ Ala wele ye ko k'i kɛ nafolotigi ye musikuya t'a la nsa wagati Ala wele don kuma in faamu na wa Seko Tumbo tɛ nin si dɔn o mansin bɛ yen i b'i sigi sisan a kuma daminɛ kuma ni sisan cɛ a y'a sɔrɔ i ye ayatal kursi 1000 nasi bɔ ni k'a ko bɔn sɛbɛn cogo o tɛ sɛbɛn mansin na wa k'o ta problème ye nasi min fana n'an b'a fɔ ko nasi kana fɔ ko nasi dɛ k'i k'a fɔ ko kuranɛji an karila ɲɔgɔn na ne ko min b'e bolo o ye kuranɛji ye ne n da sɛbɛn walan na yala ne de y'a fɛ ko ne ta ye ɲamakuji ye naamu o tuma an ka taa an y'a ɲini Ala fɛ dugawujabi min bɛ suratul fatiha la ani bana furakɛ min b'a la an ko jamana Mali de banalen don ni kunkolodimi ye bana ye a bɛ Mali la bi ni kɔdimi ye bana ye a juguman bɛ anw ka Maliba in na ni furudimi ye bana ye a juguman bɛ anw ka Maliba in na ni ɲɛdimi ye bana ye a juguman bɛ anw ka Maliba in na o la an y'a ɲini Ala Taala fɛ suratul fatiha a ka kɛ ka anw ka Mali bana furakɛ Mali ka segin a kɔrɔlen na o de y'an ka laɲini ye nin sigi in kɔnɔ naamu bisimila an ka taa zalika a ko nin min filɛ alikitabu a ko kitabu don la raiba fi a ko siga t'a la abada a kana Qur'anul Karim ma hikimu maninkɛmɛ hudan kanan don lil muttaqina jɔn ye ale ye siranya ba ye naamu allazina a ko n kana mɔgɔw ma minnu bɛ limaniya ni ko dogolen ye wa yuqimuna salata u ma da a k'u bɛ seli jɔ e na Ala ye ne ma ye e y'a ye wa nka n'i ma da Ala la i ka silamɛya ɲɛna wa
iga silama menya ena aljina yene maye nga angale dala wa kira muhammadu yewa ya yeba yewa ngani medala ibi kafiriya Allahu akbar ala ke melaka yewa ngani medala ibi kafiriya alazina yu'minuna bil ghaib alimami bina jo anya abisali tumado abeka min vo anglo tala ne ko o kuma alimami beka min vo anglo tala ande se ka so de kafiri Allahu akbar o selwati beka gindo ko bokana mawa almami bina jo abisal a selji tawa ana selji tawa o ne dawa ne me danganiya ko selji be onga almami na ni sigalo le kafiri ala o kuma ngata ako tobodi wa yunfiquna aku bi namatike fana aw masawu grasaka famina ako ngano mogoma olu bi lemania ni fanye no jigina ile ka muhammadu ka wama ulima na fanye fami jigina men qawlika ka ko muhammadu ya kabiri tawrata la kabiri injila kabiri zabura la wa bil akhirah namu wa hum ulu jati yukinuna dangane be ulu la jati bil akhirati lil harai ulu dale ma la cho ko do me bi ko la ilaha illallah jado janya o janya asebalite imere kan ngana e chuko do dola ina yena maya wala sema imere kan fama e chuko ni garda bi goshiye do dola era ne mondo ni gi siri ni gi da ina garda bi goshi fama o ka fama ya o to ko ala hayyul qayyum zul jalali wal ikram ako mamela girkiya kono chugo ika girki hakili to ndona na mo farla manyumo mangutuka ulaika ko jamakulu ala hudan uruba kanaka mirrabimu kabu mayura o jamakulu humul muflihuna ulle jamakulu kishilo ya rab ala kadeni aw kishi subhanallahi walhamdulillah ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين ما باولeleu kuma diruma u ye bonya kuma fɔ ni ka barika da kuma fɔ an ka jɛ an ko shari'a ɲɔgɔn fɛ bɛn ko fɔ adamaden an bɛ fɛn o fɛn na ni ye gɛlɛya o gɛlɛya an kan an yɛrɛ k'o to adamaden an ka o don ɲɔgɔn t'a la an ka ɲɔgɔn ka hakɛ di ɲɔgɔn ma n'o kɛra a ka ca ala fɛ jamana ni a bɛ karamɔgɔ ye ŋaniya min ta nin jamana ni a bɛ bɔ nɔgɔ la siga yɛrɛ t'a la an kana fɛ ko jugu ye jamana ni bɛ bɔ nɔgɔ la nka ala k'an dɛmɛ ala k'an bɛɛ sutura an bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ diɲɛ ni lahara ala k'an nɔgɔya silamɛ bɛɛ ye. Alhamdulillah rabbil alamin. Islamu ame ala fu ame ala tanu ka wale ɲuman dɔn an ala barika da an bɛ nabaga bɛɛ fo ka daminɛ an faw an'an ka cɛkɔrɔbaw alimamibaw minnu ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a bɛɛ fo an b'a bɛɛ tanu k'a bɛɛ wale ɲuman dɔn mejatigi minnu nana an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye an balimakɛ ani an kɔrɔkɛ an'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Sheikh Imam Abdul Mumin Mali a ye baara min kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la a ye baara min kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la a ka ŋaniya ye min ye ala ka jamana in basigi ya Rabbi ala ka jamana ala k'a basigi anw bɛna foli kɛ an ka karamɔgɔ de tɔgɔ la ani a ka kalanyɔrɔ n'o ye Sheikh Abdul Malik Ahmad Tarawele an bɛna foli kɛ ale de tɔgɔ la a ko n'an sera yan an ka alimami fo n'o ye Mali a y'a kalan min na a ɲɛ b'a la a bɛ k'o baara de kɛ tafsiri dɔnni dɔ don ani arabukan tɛ kelen ye tafsiri ye dɔnni dɔ ye ale ni arabukan tɛ kelen ye k'a fɔ n ye madarasa kɛ ka se kilasi 9 ma ou bien ne ye lycée kɛ n bɛ taa kuranɛ ta ka tafsiri kɛ e bɛ fili tafsiri bɛ minɛ cɛ dɔw de da kɔnɔ u b'a k'i da kɔnɔ
iklale kɔfɛ ka université la i bɛ t'i sigi cɛ ɲumanw kɔrɔ u bɛ tafsiri dunda o la an karamɔgɔ n'o ye Imam Male a ye tafsiri minɛ yɔrɔ min nɔɔrɔ don a y'a minɛ cɛ min bolo nɔɔrɔtigi don wa a bɛ k'a di cogo min na o ye nɔɔrɔ ka di cogo ye. An ka jamana Ala k'a basigi an ka jamana n'o ye an faso Mali ye Ala k'a kisi an bɛ foli kɛ nin kɛnɛ kɔnɔ ka barikada kɛ nin kɛnɛ kɔnɔ an ti don kuma la fɔlɔ bɔnkɛ an karamɔgɔ ani Mali silamɛw dajugu samaba n'o a se Ismail Seydou Mane Haidara ye an b'a fo nin kɛnɛ kɔnɔ la ani organisation fɛn fɛn bɛ yen ani silamɛ tɔn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka daminɛ Haut Conseil la ka taa imama la ka taa groupement la an b'a bɛɛ fo ka taa ijma la an bɛ nin bɛɛ fo alhamdulillah an karamɔgɔ a n'an ka kayidu n'o ye Mumuni Male an b'a fɔ ma ko Maleba a tɔgɔ kura de ye Male belebele kabako Male ani anw jɛna tɔn caman kɔnɔna la Mali bɛ Mali silamɛ tɔn bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ deli tɛ nin jamana kɔnɔ Ala ka diinɛ sira kan a n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu min na n'o ye jɛkuluba min sigila Mali kɔnɔ n'o ye Al-Jamiyatu Dini Nasiihatu lil Wa'izina fi Mali Mali wajulikɛlaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o jɛkuluba min sigila jamana nin kɔnɔ n'a ye récépissé ni jamana faamaw y'a récépissé d'aw ma nationalité de don Mali bɛ commune 6 président de don o bureau kɔnɔ n'o ye wajulikɛlaw ka bureau ye. ko a bɛ foli se Male n'a woloba ɲuman. ko n'i y'a mɛn Mumuni Male a ba ɲuman de ko don. ko an balaka minnu bɛ kɛnɛ in kan ko a b'u fo k'u waleɲumandɔn ka tila k'u barikada. ko n'i y'a mɛn du ko munuso ko don n'o ye musow ye. ko sigida bonya ko munuso ko don n'o ye musow ye. ko jamana ko musow don. ko Ala ka barika don u bɛɛ lajɛlen na. ko an ma tɔgɔ fɔlen filɛ kɛnɛ kan. k'u ka sababu ɲɛnabɔ sababuya de ye musow ye. ko a b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ. ko Ala ka bɛɛ lajɛlen ŋaniya kɛ kelen ye. ko jamana ye Ala k'a kisi. ko jamana ye Ala k'a kisi tugun. ko an yɛrɛ minnu ye jamanadenw ye. ko an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an ŋaniya kɛ kelen. ko ka tugu hakililaw kɛ kelen. ko min fɔ an da la Ala k'a kɛ o ka bɔ an dusukun n'an ŋaniya na. ko a b'a ɲini Ala sago kira sago jamana yɛrɛ sago b'a la. ko n'o kɛra jamana ka laɲini bɛ sabati maaw ka laɲini bɛ sabati. ko kalankɛla bɛɛ lajɛlen b'i se la. ko an ka sabali ko ninnu ka bɔ dusukun yɛrɛ la. ko n'olu ka se ka fɔ ka se dan na. alhamdulillahi rabbil alamin al-aqibatu lil muttaqin وعلى عدوان إلا على الظالمين خير من تعلم القرآن وعلمه والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد فالسلام عليكم يا جماعة المسلمين الحاضرين تقبل الله عباداتنا وجعله من أهل الجنة an kelen kɔfɛ ka an sindi ni setigi Ala tɔgɔ ye an bɛ sɔli kɛ danfɛ kuntigi kan a n'a so dugu n'a ka sahabaw an bɛ sigiyɔrɔ min na yan bi an b'an ka cɛkɔrɔba ka sigiyɔrɔ la n'o ye Asi Sherif Usman Madani Haidara ale de ye groupement président ba ye an bɛ sigiyɔrɔ la yan n'o ye jeunesse groupement président ba ka sigiyɔrɔ ye Sheikh Ahmad Tidiane Diallo ani Sheikh ka Kolobansigi n'o ma vice président n'o ye Sheikh Ahmad Tidiane Haidara olu ka nin kun de b'an da ka foli kɛ Mali
n'a ka jamakulu ye nin kɛnɛ sanumanba nin kɛnɛ nɔrɔma in sanfɛ ani an ka cɛkɔrɔba bɛ yan n'o ye Sɛgɛnɛ Jawara ye a ka bonya bɛ kuma la an ye u ka denmisɛnw ye an de b'u kɛ kɛlɛ kan bi groupement jeunesse tɔgɔ la ani ka foli kɛ an ka sasiya yɛrɛ tɔgɔ la n'o y'an ka misira ye n'o ye Khalafo Hayidara ye Amudalayi Mali yɛrɛ ka cɛsiri la an yɛrɛ ka siya la san bɛɛ kɔnɔ an y'a wele su an bɛ Mali y'a ɲɛ an y'a wele tile a b'a an b'a y'a ɲɛ an bɛ dugawu kɛ Mali ye yarabi sijani kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala ka d'an na a bɛ diinɛ baara min na yarabi Ala ka n'a dɛmɛ Ala ka n'a dɛmɛ n'a kɛnɛya Ala k'a dɛmɛ n'a se ye kɛrɛba in kɔrɔ mɛ sɔli Ala Muhamadi kumana karamɔgɔ kan dala nɛni alimami bɛɛ tɔgɔ la alimami ye yan sɔrɔ ni ma yan sɔrɔ k'a daminɛ juma misiriba alimami na fo kana se misiri minnu bɛ ka jɔ bi ko ka foli k'a bɛɛ tɔgɔ la Ala ka ani aw dɛmɛ Ala ka ani aw dɛmɛ an ni alimami dɔ de ka da la nin y'a baara kɛ ɲɔgɔn de ye san 10 ani kɔ an bɛ ɲɔgɔn kalama tafsiri daminɛ an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ yan komi ciw ka ca waati dɔw gɛrɛg'u ma u bɛ hakɛ to o la ma ko ka alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka foli segi Alhaji Sheikh Mumini Malema ko ani cɛsiri ɲɛnamaya de ye nin ye n'i ye min kɛ Ala b'i sara n'o ye a bɛɛ tɛ bila ka lahara kɔnɔ Ala b'o fɔ an ye Kuranɛ kɔnɔ ko an ka baara kɛ n'i ye baara kɛ Ala yɛrɛ bɛna baara kɛ n'an ka baara nɔ jira Kuranɛ haya ko waati koron kama an bɛ Bamoyi Kamiya an bɛ foli fɔlɔ Bamoyi Kamiya la Bamoyi ye doniba ta de Zawiya cɛ n'a muso an bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ Bamoyi Kamiya ye Ala ka hɛrɛ k'a ye ya Rabbi a ka nafolo Ala kana tiɲɛbaga bila a la anw musow filɛ yan n'i y'anw bɛ senuya fɛn fɛn a bɛɛ ju ye Bamoyi Kamiya ye Zawiya a bɛɛ ju ye Bamoyi Kamiya ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a furumuso ɲumanw fɔ k'u waleɲuman dɔn n'an ye Bamoyi fɔ an bɛ se an ka belebele ma n'o ye karamɔgɔ Male ye duwawuden Male majigilen Male sabarilen musokɔrɔba fɛn fɛn bɛ misiri kɔnɔ k'a ka bonya b'a bɛɛ lajɛlen kan an bɛ duwawu kɛ sini kɛnɛ Ala k'a d'a ma Ala k'a n'a furumusow kan bɛn Ala ka firiyaji mɛn sanfɛ lu ta fanga Ala k'a d'a ma an bɛ Ala tanu ka Ala barikada Ala min sɔnna k'an sigi tafsiri kɛnɛ nɔrɔba in kan wallahi tanu ni barikada o ye Ala de ta ye an kɔntannen don an nisɔndiyalen don ni Male ye wallahi ni mɔgɔ mɔgɔ ye Male sɔrɔ karamɔgɔ ye i ka karamɔgɔya juru tɛ Ala subhanahu wa ta'ala la Male ka ɲi Male kɔnɔ jɛlen don Male ŋaniya ka ɲi ni mɔgɔ mɔgɔ i bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan bi wallahi ni y'i hami min yira Ala subhanahu wa ta'ala la Male ka kɛnɛ kan Ala b'a jaabi a dusukun de jɛlen don n ko depuis midi Janatul Firdawsi kalandenw taara ko Malimatu o tora ni ne tɛ an karamɔgɔ ka fɛn ye bi an ko wallahi jaja aw bɛ kanu dɔn Male an fɛn fɛn nana i ka kɛnɛ kan an nana juru de sara i ye an mana juru don i la an bɛ Ala de deli Male Ala subhanahu wa ta'ala ka n'i labila n'i y'a ye aw bɛɛ bɛ ka giri ko Male muso dɔ de sɔnna ka muɲu o de la ne b'a fɔ musow ye a ye muɲu aw ka bilendenw wolo a ye dɔ kɛ Bitɔn dɛ Damɔzɔn dɛ wa min foli kɛ Male dan si tɛ Male la denmisɛnnin bɛ to a ye bonya min d'an kan Ala de b'a dɔn cɛkɔrɔba si tɛ ɲuman kɔrɔ ni Male ka bonya tɛ da min kan o la an b'a fɔ ka barika da Ala ka sijan ani kɛnɛya d'an ma a ka karamɔgɔ n'o ye Bamoyi ye an b'a fana fɔ ka barika da silamɛ fɛn fɛn nana an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da ka dugawu kɛ an ka jamana ya Rabbi Ala ka jamana Ala ka bɔ suma Ala ka jamana in basigi Ala ka basigi ni yɛrɛ Ala ka jamanadenw kan bɛn Ala k'u bɛɛ kelen ma Ala ka an ka ɲɛmɔgɔw fana kan bɛn Ala k'u bɛɛ kelen ma Ala kana farafarali dɔw cɛ Ala ka jamana dugu ya Rabbi Ala k'an don kalolu la ya Rabbi Ala k'an don kalolu la Ala k'u Ala k'u lakana ya Rabbi lakana tɛ min kɔ Ala k'u lakana Ala ka sebaya d'u ma an dɛmɛbaaw fana Ala ka sebaya d'u ma kuranɛ sɔrɔla ka lahu o sɔrɔla ka kalan an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ
وبالطاء طهارا وبالظاء ظهرا وبالعين إلما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالقاف كفاية وباللام ألف اللقاء وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء إسراء وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة وإلى رواية صحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى رواية جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى رواية آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومصائحنا خاصة وإلى رواية جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين رحمة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين. Groupement Makoro Togola Anfa Sheikhana Jawara ale dakunya flafo folikana angaje anga oshiri anyogon fe. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a bureau national Togola ani Anyemoba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale Togola kuna sera kene konoya anga almami ufu ka karamogo ufu ka dine nyemogo munumbiya ka olufu musoba munumbiya ka olufu Madame Koulibaly Barke Kane ka fo aka kuma ɲuman a bɔra ka minnu walawala an ye bi o kɔfɛ ka foli ɲɛsin groupement jeunesse ma min ye Kalabo Haidara ye Muhammad Kalabo an ka président vice président do ale den ale ye groupement jeunesse a y'u ka kuma kɛ yan min ma jigin ye an b'a fo ka wale ɲuman dɔn o kɔfɛ an ɲɛ b'a la groupement jeunesse bɛɛ kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi u ka président ba n'o ye Cheikh Ahmad Tidiane Diallo a bɛ kɛnɛ kan yan an y'a ye an b'a fo o kɔfɛ bi an ɲɛ b'a la ni jɛɲɔgɔn ani n terikɛ ani n gundoɲɔgɔn ani n kanuba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara san o san nin kelen a b'a ɲɛnɛmaya ni wagati b'a bolo ani ne an bɛ jɛ ka ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ yan mun b'a bila o kɛ Male ka kanu min n'a y'a ɲɛsin Ousmane Cherif Madani Haidara la o de y'a to a yɛrɛ bɛ déplacer ka na kɛnɛ kan nka bi a bɛ tagama la a y'a ka gundo bila ka na El Waladu Sirru Abiy den ye fa ka gundo de donc Cheikh Ahmad Tidiane Cherif Ousmane Haidara ale ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ye denmisɛnninw kalan bi ko dɔ la o ye jumɛn ye fauteuil de labɛnna k'a d'a ma k'a ka sigi fauteuil kɔnɔ nka a ɲɛ b'a la maakɔrɔba dɔw bɛ sanfɛ a ko kuma na ale bɛ jigin dugu ma majigin kama a y'a mɔkɛ ladege n'o ye alakira Muhamadu ye salawatullahi wa salamuhu alayhi kana mutawadi'an lam ya'budu illa Allah wa lam yaf'al ma yujibu al-malama hatta laqabahu qawmu Quraysh bil amin sallallahu alayhi wa sallam o de tun ye alakira ye yɛlɛmajigin ba de tun don o de y'a to yɛlɛmajigin ba tun don
Al-Amin. Donc o la Malais san caman a bɛ nin baara in na Ala sɔnna k'a ɲɛ a bolo. Ɔ n'a fɔra k'i ka Malais i kɔlɔsi sa dɛ i ka cɛsiri ka dɔ fara ɲuman kan. An bɛ kɛlɛcɛ minnu bɛɛla kɛ kɔ bi ani nin kirisi kɔnɔ minnu bɛɛla walasa aw ka essence sɔrɔ walasa aw ka gasoil sɔrɔ minnu wolola nafolo tiɲɛna la tasuma manalen citerne na cɛ hali n'i kɛra Hashimi ye i n'a dɔn k'o ye dɔ ka nafolo jɛnitɔ ye citerne 300 ani kɔ min fɔra journal la o tasuma n'a gasoil n'a essence a ma dɔn o tɛ hɛrɛ sa o tuma o bɛnkan min b'an ni jamana kan bisigi an y'a kɛrɛnkɛrɛn ni o de ye maa o maa bɛ dugawu kɛ yan ko bɛɛ ka dugawu de ka Mali ye. baara in bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ Seyidu Sharif Ahmad Tidiane Haidara ale nana sirifila du tɔgɔ la ni ka cɛkɔrɔba nɔna bila a ye kumakan sanuma minnu fɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. badenw ka setigi Ala fo ka Ala barikada Ala min ye nin kɛnɛ sanuma in a sigili latigɛ an kan ka kisi ani nɛɛma k'o ɲini a bolo a k'o kɛ alakiraba kan n'o ye Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ye ani kira sodingɛ sanu ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka ne ni aw ye u la. O tɛmɛlen kɔ ka bɛɛ fo ni kɛnɛ in kan ni silamɛya ka folikan ye ni o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan Ala k'an n'a hamiw dilan Ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o nɔgɔya n'aw ye Ala k'an n'aw kɔrɔta Ala k'an n'aw wasa an ka jamana n'o ye Mali ye hɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'a don a kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ a wulibaga ye Ala ye yarabi Ala ka wuli ani an kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ ani silamɛ jamanaw bɛɛ an b'a ɲini Ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ni Ala kira hɔrɔma ye sɔda Muhammadin wa alihi alhamdulillah bi an nisɔndiyalen don ni nin kɛnɛ in n'a seereyali ye ni o ye kɛnɛw la belebeleba ye ni o de ye alikuranɛ sanuma kɛnɛ kɛnɛ min ma sigi foyi kama fo n'a kɛra Ala ka ni kitabuba ye a dɔnniyalen kɔfɛ ka mɔgɔ wɛrɛw ladɔnniya la an karamɔgɔ fɛ ni o de ye Alhaj Abdulmumin Sheikh Abdulmumin Male an b'a fo ni kɛnɛ kan n'a ka jija ye n'a ka cɛsiri ye n'a ka wulikɛjɔ ye n'a ka yɛrɛ dɔgɔya n'a ka yɛrɛ majigi ye n'a ka baara fɛnɛ ye nin diinɛ sanuma in sira kan Ala sɔnna an bɛ ale ka kuranɛ dafa kɛnɛ kan kuranɛ dafa min n'a yɛrɛ bɔra k'a fɔ kuranɛ de ka bon a bɛɛ ye kuranɛ de ka bon a bɛɛ ye wa ni nin de ye jɔn bɛ a ka laɲini bɛɛ sɔrɔ n'o ye kuranɛ ye o la bi k'a fɔ an ka sigi ka ni kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kuncɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka o dugawu kɛrɛnkɛrɛn an yɛrɛ kun ye k'o kɛrɛnkɛrɛn an ka denbayaw ye k'o kɛrɛnkɛrɛn faso in ye faso in de tɔgɔ fɔra an karamɔgɔ fɛ k'a fɔ dugawu in kɛrɛnkɛrɛnlen don faso bɛɛ ye minnu ye kɛnɛ sɔrɔ minnu ma kɛnɛ sɔrɔ faso den bɛɛ ye an b'a dɔn a tɛ bi wallahi an b'a dɔn dugawu ninnu bincogo tɛ u la dugawu kɛcogoya de don kɛbaga de don kɛkun de don ni o dafara dugawu minnu na olu o minɛlen don setigi Ala bolo an filɛ kɛnɛ min kan bi ni o ye an karamɔgɔ Male ka kɛnɛ ye bɛɛ b'a dɔn wulikajɔ min b'ale la cɛsiri ani jija min b'a la nin sira in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka tasawufu sira kan wulikajɔ min bɛ ninnu na o cɛ kelen dɔw bi cɛ ba kelen ka jɔyɔrɔw de ta n'o ye Male ye adamaden mɔgɔ y'i ka kɛta de ye min bɛ yira mɔgɔw la tɛ la min b'i ladon tuma dɔ la adamaden bɛ dɔn n'a jogo ye
hadamaden bɛ dɔn n'a jogo ye n'a ka fini dontaw ye la bali n'a ka kɛwale ye o la an karamɔgɔ Male an b'a fo ko a bɛ baara minnu na a yera a ka baara yera a ka baara nɔ bɔra n'o ye dawa min b'a bolo dawa kɔfɛ an ka fara ɲɔgɔn kan na ka ɲɔgɔn sira bɔ ka kanu yira k'a fɔ anw de ye taabolo kelen mɔgɔw ye o jɔda belebele dɔ nafigiya t'a la o yera a la nin ye wulibali ye dɛ o la adamaden i ye min kɛ kuma dɔ la mɔgɔ tanu bɛɛ man ka bila ko kuma min an b'a sɛnsɛn ka taa da dayɔrɔ laban na la n'i ye ɲumankɛlaw ka ɲuman fɔ dɔnna fara ale yɛrɛ ka kɛta kan wa mɔgɔ minnu bɛ keleya k'a fɔ n yɛrɛ ka kɛ ɲumankɛla ye a dɔw na o ɲɛna ta a tigi fɛ o la an bɛ Male fo ka an karamɔgɔw fo ka an faw fo nin kɛnɛ in kan yan bɛɛ y'an bonya an nana an fa caman bɛ kɛnɛ kan an karamɔgɔ an ka imamu o caman de bɛ nin kɛnɛ in kan yan an b'a bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an fa min kumana bɛɛ tɔgɔ la n'o ye an fa ye Ustaz Cheikhana Jawara an b'a fo a bɔra ka dakurunya 2 minnu lase ko an y'a mɛn ni y'ale ka jɔda ye waati bɛɛ a bɛ an shababu a bɛ anw de tasji'u ka cɛsiri ka an bila o sira kan sabu olu ye caman kɛ madama ni balo bɛ yen adamaden ka baara tɛ jɔ jango Ala ka diinɛ sira kan o la o fana b'u tɔw la kɛnɛw bɛ sigi nka ale ka kɛnɛ o kɛnɛ wɛrɛ o an mana ɲɔgɔn yɔrɔ o yɔrɔ a b'a fɔ ko in kun dira anw ma tiɲɛ don an b'a dɔn fana an bɛ se ka olu to an kɛrɛfɛ an tɛ dɛsɛ an bɛ se sabu u sen dara yɔrɔ min nin sira in anw bolo nin de ye sira ye nin de ye Ala sɔrɔ sira ye wa jamana a ka jɔ k'a ɲɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni sira kelen min ye yɔrɔ o yɔrɔ la silamɛya sira kan ni nin tasawufu sira in tɛ ne t'a dɔn o la Ala ni ce Ala min ye an kɛ ka ko dɔn ka an faw ye nin sira in kan ka tila ka o sira nɔfɛ tugu o bolo an yɛrɛ kɛlen ka dɔ faamuya wa an y'a dɔn ko nin de ye tiɲɛ sira ye o la alhamdulillah an y'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan bi kɛnɛ foyi man bon i ko nin sabu min bɛ an bolo nin de ye tota ye n'o ye kuranɛba in ye Seydina Al-Hasan a ko ten a ko baqiya foyi ma to dugukolo sanfɛ fo n'a kɛra kuranɛ in ye ko wa khuzuhu imama k'an ka kuranɛ kɛ an ɲɛminɛ bolo ye ko sabu ko kuranɛ de y'a bɛɛ ye wa o ye wulibali ye kuranɛ de y'a bɛɛ ye tiɲɛ don mais ni kuranɛ tɛ fɛn wɛrɛ t'i minɛ wa la anw tɛ ten sabu anw bɛ kuranɛ minɛ ni fɛn min ye anw bɛ fɛn caman minɛ n'o fɛn kelen ye mun y'an da kuranɛ na a ma jigin ne kan o dɔ de nana fɔ k'a lase an ma a farala ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe ye ka to an bolo o la o kuranɛ in an bɛ o danaya ta k'a fɔ a bɔra Ala yɔrɔ wa min fana yamarula ni a dili ye an ma n'o ye Alakira ye ale fana bɛ minnu fɔ a la ka walawala minnu di a kan an b'o minɛ tiɲɛ don dɔ bɛ se k'a fɔ Alakira ka kuma bɛɛ a bɛɛ bɛ minɛ wa an b'a fɔ Alakira ka kuma bɛɛ bɛ minɛ nka kuma o kuma fɔra ko Alakira ko tɛ yen o bɛɛ de t'i minɛ nka Alakira ka kuma a bɛ dɔn cogo di ale ni kuranɛ in de bɛ ɲɔgɔn baara ɲɔgɔn ya o kɔrɔ ni min sabatilen don ko kuranɛ tɛ o tɛ fɛn sɔrɔ kuranɛ na o kɔrɔ o bɛ sabati Alakira nɔ na nka ni fɛn min ni kuranɛ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ an b'a fɔ nin tɛ Alakira kumakan ye n'o tɛ kuranɛ in yɛrɛ b'a yira an na ko Alakira ka kuma bɛ ta ka baara kɛ n'a ye suratu Jumu'a n'i y'a kɔnɔna lajɛ kuma min na ni Ala b'a fɔ an ye ko huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة قرآن كودي ko ne de ye n ka ciden ci kunfin jamakulu cɛ la
ka kɛ ciden ye ka b'u yɛrɛkun na minhum n y'a ci mun na a bɛna kalali kɛ u ye yatlu alayhim ayatihi a bɛna n ka kitabu kɔnɔ kuma kala u ye o kɔfɛ a ye jumɛn tɔgɔ a la ko wayuzakihim a b'u sanuya k'u bila sira ɲuman kan wa yuallimuhum alkitaba kuma bɛ yan de yatlu alayhim ayatihi a bɛna ala ka ayaw kala u ye aya kalalen kɔfɛ jɔn de b'a dɔn aya in mago bɛ mun na a bɛ fɛ ka mun fɔ jɔn bɛ se k'o lase an ma ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ye alakira ye hali ni ye an yɛrɛ ka kan fɔ min ye bamanankan ye an bɛɛ jɛ kan ni dɔ nana dɔ fɔ sisan tuma caman an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ɲininka a kan bɛ mun ma yan n'a tigi yɛrɛ bɛ yen o walawala ka nɔgɔ o ma ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ kan kelen mɛn jango kuranɛ ɲɔgɔn na wa kuranɛ hali sahabaw tun bɛ ɲɔgɔn jɛ a kɔrɔ dɔw faamu na f'u bɛ taa se alakira ma jumɛn ye hakika ye o kɔrɔ alakira ta kan ka minɛ kuranɛ ko la o ye fɛn sabatilen ye sabu ka d'a kan ala ko cogo di wa yuallimuhumul kitaba o kɔrɔ cogo di a bɛna u kala kitabu in na ne ala ye min jigi u kan a b'u kala a la nga o y'a sɔrɔ a tɛmɛna jumɛn kan ko a b'a aya kala u ye k'u la kala la o kɔrɔ o mago bɛ walawalali wɛrɛ la wa an tɛ se ka taa fiyewu kuranɛ ko la n'a ma walawala a bɛ walawala jɔnni fɛ ka tɛmɛ alakira yɛrɛ kan wa yuallimuhumul kitaba wal hikma ni ala yɛrɛ ka kuma ye o kɔrɔ an filɛ kɛnɛ min kan ni ye kuranɛ kalali ye ani a ladɔnniyali ka mɔgɔw ladɔnniya la wa olu de ka bon bɛɛ ye kira ko ten ko khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu mɔgɔw lasɔn hɛrɛma ko de ye maa ye maa min ye ala ka alkuranɛ kalan k'a dɔn ka tila ka mɔgɔw ladɔnniya a la an filɛ o de kɛnɛ ka bi wa kuranɛ yɛrɛ dabɔra nin de kama ka faamu ka kala ka dɔn a mago bɛ mun na ka se k'o faamuya kuranɛ yɛrɛ nakun ye nin de ye o de la ala ko ten walakad yassarna alqur'ana lizikri fahal min mudakkir a ko tiɲɛna ni ala ye kuranɛ nɔgɔya kosumali kama sabu kuranɛ balagiyatu n'i y'a ye ala ye a kɛ ne ni e ka dɔnni kɔnɔ ala mago b'a la an k'a faamu de ala mago b'a la an k'a dɔn de kalan min b'a la ala y'o de fɔ a y'a nɔgɔya an bɛ yen mun kosɔn an k'a dɔn a bɛ fɛ ka mun fɔ an ye an k'a dɔn an yɛrɛ ye walima an k'a lakana maa wɛrɛ bolo ka ladɔnniya a la kuranɛ mago ye nin dama de ye wa kuranɛ diyagoya don an kelen kelen kan ka nin de ɲɛ dɔn a la kuranɛ maksudu ye mun ye o an filɛ o kɛnɛba dɔ kan o la nin ye an nafa kɛnɛba dɔ ye an ye nana min na an karamɔgɔ ka kɛnɛ kan yan bi Sayyidi Sharif Usman Madal Haidara ale ye nin kɛnɛ sigi kɛ yan nka a bɛ taama la an ko an bɛ na yan a ye folikanw don an da ka se nin kɛnɛ kan yan an karamɔgɔ Male ani ka fara an karamɔgɔ minnu an fa minnu bɛ kɛnɛ kan yan ko k'a ka foli dakurunya fila kɛ k'a ka dugawu don k'o kɛ nin kɛnɛ in kan kɛnɛ in ma sɔrɔ farikolo la a fɛ bɛn b'a dɔn a dusukun bɛ ni an ye nin kɛnɛ in kan sabu kanuɲɔgɔn dusukun bɛ ten anw nisɔndiyara an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la a fɔ nin an ye ɲamakɔrɔ Abdulmumin Male ale ka zawiya ba kɔnɔ a bɛ kuranɛ tafsiri kɛnɛ min sigi min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔ sanga ni waati aw ka ɲamadali la ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala ka kɛ kolosuma ni basigi ka don jamana in kɔnɔ shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تقي الله محمد
إذ